Balima bamanankan mɛnna foli ni waleɲuman dɔw bɛ ɲɛsin aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna k'aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniyaw ni diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la an b'a daminɛ ni Mali jamana kɔnɔna kunkanko kunnafoni ye don min ni o taara Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'o kɛ ladatigiw ani dugutigiw tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'u bonya ani ka tasibila kɛ u ye ou quoi ma journée nationale des légitimités traditionnelles o ɲɛnamayara ɲina Segu marabolo kɔnɔna na don in bɛ tasibila kɛ dugutigilakaw ye ka se ka u jɔyɔrɔ ani u bonya jira Mali bɛn ani a kelenɲɔgɔnya sabatiliko la Amadu Kamara a bɛ na walawalali k'an ye ka bɛn ni dugutigiw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan Mali ɲɛmɔgɔw fɛ n'a bi ɲɛnamaya san o san novembre kalo tile 11 ɲinanta ka bɛn ni nin baara in bonya n'a munyamunyaw n'a karama ye Segu mara k'a daminɛ Segu duguba fara dugumisɛn kan a dugutigiw a ladala ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɔra ka fara ɲɔgɔn kan Segu baba kɔmandanba Jabala la ka se ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ n'a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ni alikuranɛ sanuman kalanni ye k'an ka nisɔndiya yira jamana ɲɛmaa la n'o y'an ka général belebele ye Asimi Goyita k'a fɔ ka tanu k'a barikada don min ni a y'o ta k'o di anw dugutigiw ma k'a yira k'a fɔ ko nin don in y'a sɔrɔ a ye fɛn dɔw kɛ anw ye o ye jumɛn ye a ye jɛla di an ma n'o y'an ka makɔrɔ ye o bolo kɔ la jamana sariya ka tila ka anw dugutigiw ka kumakan don a kɔnɔ ka bonya ni karama k'o kalifa anw na ka dugutigi bulonjɔ ka di an ma ni don dira anw ma k'a fɔ k'an ka ɲɛ sɔrɔ o don jamana ko la o bɛ bɔra anw na wa bamananw ko ni maa ba bɛ da la don min k'i bɛna duman dun anw dalen b'a la k'a fɔ ko na duman bɛ bi kɔfɛ ka jamanakuntigi fo k'a ka gouvernement fo o ɲɛmaa n'o ye Abdulahi Mayiga k'a fo ka tanu k'a barikada k'a ka ministre bɛɛ lajɛlen fo musoba ni cɛba min kɛra nin koba in denfa ye a n'a denba ye bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen foli ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Segu maabaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen la a dugutigilakaw ka bɛn n'u tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛnamayali ye dugutigiw ye ne choisi ka kɛ marraine ye association kɔnɔ min ye muso kunda ye a ma bali an na bawo ka d'a kan ne taama ɲɔgɔn bɛ muso kunda la dugutigiw de don ne kunsiyɔrɔ bɛ muso kunda la dugutigiw de don muso kunda sinsin don baara minnu kan dɛmɛbaga kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ association in na dugutigiw de don donc n'olu ka choisili bɛnna ne ma kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ma vraiment anw nisɔndiyalen don dan tɛ nisɔndiya min na dugutigiw olu ye mɔgɔ saba wuli ka ci ne ma ɲinɛ o ye bonya ye o ye karama ye a diyara ye waleɲuman dɔw don waleɲuman sarati makun ye an fana an b'an profiter aw ka micro daburu in na ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di jamana ɲɛmaaw ma olu minnu ye nin don in kɛrɛnkɛrɛn k'a sigi n'o ye dugutigiw ka don ye ka Segu jamana biyala o fana mara kalifa maa min ma n'o ye Segu gouverneur ye n'o ye Sulemani Tarawele inspecteur général an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn ka da k'a kɛra ale de ka hukumu kɔnɔna na ani Segu jamana maire a n'a préfet k'u fo ka Segu diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka da kan n'i ko dugutigi i b'a fɔ alimami an ka jamana laada la dugutigi bɛɛ n'a ka alimami don a fɔ a ye taa dugutigi la a ye taa alimami na donc Segu jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw an b'olu fana fo Segu région dugutigi bɛɛ lajɛlen faamaw foli kɔfɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw foli kɔfɛ ka Segu population bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ parce que u ye kuranɛ jiginba kɛ k'a ladeliba kɛ parce que u k'a ɲɛmaaya dara maa min o diinɛmɔgɔ ye Ala k'a basigi na an ka jamana kɔnɔna na Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaaba kɛnɛ in kɛla bolo wagati kɛrɛnkɛrɛnni ye a ka se ka waleɲuman dɔn ani foli ni bonya kɛ ka ɲɛsin Segu ka bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnna Mali ɲɛmaaw ma ka bɛn ni nin donba in ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kow bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka yamaru kɔnɔ Segu baba kɔmandanba tɔgɔ la foli ni waleɲuman dɔn ni bonyamasegin kɛra ka ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔ k'a ka nisɔndiyaw yira makoloma dama Segu no i b'a ta binakun kan a bɛɛ ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ma mɔgɔ bɛ mɔgɔ la a cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin maakɔrɔba a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan min b'a jira k'a fɔ n'i ko Mali ko kɔni Segu kɔni tɛ ko o la diɲɛna donc ne nisɔndiyalen don o la bawo ni Ala ye kɛ mara min ɲɛmɔgɔ ye maradenw bi an ka danbe n'an ka Segu n'an ka dɔnko ye min ye olu b'o ba kan ba min ni a bɛ jamana ka keleya jamana ka sinsin n'o b'o de dɛmɛ vraiment i bɛ nisɔndiya i bɛ kɛ maa sewale donc ne nisɔndiya sewale don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ
ko nin don kɛrɛnkɛrɛnni n'a bi ɲɛnamaya san o san Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na novembre kalo tile 11 ɲinan san n'o ye san 2025 segukaw ta kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadan ye baw alikuranɛ sanuman kalani nisɔndiya ni munyamunya o de kɛra ka baara ninnu sɛbɛkɔrɔ yakubaya n'a ko bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɔgɔn bonya ni ɲɔgɔn kanu kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ko segu ye wɔrɔ ye lada timɛli o bi sabati wɔrɔ min na foli ni dugawu kɛra ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen. K'an to Sewu an bɛna cogo faaba la Bamako jagokɛlaw olu ka tɔgɔla soba chambre régionale du district de Bamako a ye hakili jagabɔ sigi dɔ boloda ka wele bila jagokɛlaw ma ani station gérant tajiko la sigi yɛrɛ kɛra ka bɛn arabadon novembre kalo tile 12 de ma quartier du fleuve la laɲini ye fɛn min ye ka se ka basigi ɲini ka kanu ni Mali jamana ye jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka lafiya cogo min baloko la k'a lasɔrɔ ani carburant ko la ni o ye tajiko ye o min ni a kɛlen do degun ye jamana kɔnɔdenw ma bi ka sababu kɛ a lasɔrɔliko gɛlɛya ye Kadija Traoré ale bɛna walawala an ye. Ni lajɛrɛba min ɲɛnamaya la chambre régionale du district de Bamako maaw fɛ ni feerekɛlaw ye ani tajiko baarakɛlaw ye ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ walasa fɛɛrɛw bɛ se ka bolila cogo min na fɛn min ye tajiko ani baloko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Jamana bɛ lahala min kɔnɔna la an mago bɛ o bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ la k'a lajɛ hakili minnu bɛ an bɛ se ka hakili jagabɔ minnu kɛ pour que nɔgɔya bɛ se ka don sugu kɔnɔ cogoya min ni nɔgɔya donna sugu kɔnɔ nɔgɔya bɛ don duw kɔnɔna la. Donc, laɲiniw y'a jira an yɛrɛ bɛ comité de gestion de crise là au niveau du gouvernement tɛnɛn o tɛnɛn ani gouverneur bɛ ɲɔgɔn ye u ye min fɔ an ye a ka kan an fana ka segin ka na aw ma aw minnu y'an ka représentants ye ka an ka lajɛ ɲɔgɔn bolo ni information minnu bɛ di n'o y'a sɔrɔ a b'o cogoya la n'a b'o cogoya la k'a lajɛ a bɛ se ka labɛn ko ɲuman na cogoya min na pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ a ko la cogoya min na. Donc au siratigɛ la an ko an tɛ se ka ko in bila daga gerinda la il faut que an ka wele parce que depuis crise in daminɛna madala nin y'a lajɛrɛ fɔlɔ ye an ka sigi a ko kunna donc nin ko in na sisan u y'a yira n na k'a fɔ ko balo bɛ sugu kɔnɔ bon sugu ɲɛmɔgɔw bɛ yan nɔ donc ni balo bɛ sugu kɔnɔ sugu ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan nɔ olu bɛ se k'o attester donc maintenant k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ olu bɛɛ lajɛlen na cogoya min na carburant ko a dogolen tɛ mɔgɔ la hali pour que aw ka se ka se nin yɔrɔ in na yan nɔ a gɛlɛyala a ka gɛlɛn gɛlɛya caman bɛ mɔgɔw kan pour que ka se ka déplacer maintenant o gɛlɛya ninnu ma gérant de station b'an cɛla yan nɔ u bɛna dɔ fɔ an ɲɛna o gɛlɛyaw fana kan an b'a lajɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ se ka recommandation minnu kɛ ka se an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma pour que nɔgɔya bɛ se ka na cogoya min na parce que an bɛɛ lajɛlen ka kan ka baara kɛ aujourd'hui ka taa o sensi de fɛ. Jagokɛlaba minnu sen yela nin lajɛrɛ in na olu kɔni y'u ka nisɔndiya a n'u ka nimisiwasa da kɛnɛ kan ka tila ka olu bolo nin na kɛ sababu ye ka hakilinaw falen falen walasa fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ nin degun na cogo min na. Vraiment an bɛ foli bila ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ min ye sugu kɔnɔnaw ye mɔgɔw kun ja wulila départ la ka gere taji kan mɔgɔw b'a san k'u bɛ taa bila yen nɔ. Parce que sini ta ou bien sini ta yala a bɛ feere min a tɛ feere o de kama mɔgɔw girinna u bɛ taa caman san k'a lasɔrɔ mais mɔgɔw bi u y'a faamuya k'a fɔ min mana k'i kun i bɛ boli n'o ye yan'o ka ban mɔgɔw commencera k'o faamuya min mana k'i kun i bɛ boli n'o ye yan'o ka ban o tuma an bɛ wele min bila autorité ma u ye baara bɛ kɛ baara min kɛ walasa fɛnw kana essence yɛrɛ kana pétrole kana jamana kɔnɔ an b'a fɔ k'a fɔ k'o ɲɔgɔnna kɛ dugu fana kɔnɔ an y'a ye u y'a kɛ dɛ mais ko vigilance bonya n'o ye kɔlɔsili ye ka ka kɔlɔsili bonya station na adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ baara ninnu kɛ. A k'a dɔn k'a fɔ ko chambre régionale du district de Bamako maaw olu ka nin waleya in bɛna sɔn nɔgɔyali kɛ taji sɔrɔli ani baloko binakun kan. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ ka Musa Fɔnba lamɛn. Sénégalkaw fɛ yen nɔ jateminɛw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ an bɛ don min ko bi Basiru Diomaye Diakhar Faye n'ale ye Sénégal jamana ɲɛmaa ye a n'a ka minisiri ɲɛmaa Ousmane Sonko ko bɛn tile tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ
ka ɲɛsin waleya caaman ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛrɛjɛkuluba min tun sigilen bɛ sen kan kumana min jɔnma jakarifa bɛ jamana ɲɛmaya ɲini na n'o y'a sɔrɔ kiritigilamaw tun kɛlen bɛ ka Usman Sonko bali a k'i kanbɔ walasa u tɛgɛla kolon kana bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na. Ale tun ye danaya da Jɔmayi Fayi kan yaasa a ka se k'u ka fanga ni jɛkulu PASTEF a ka se k'o jɔyɔrɔ fa ni cɛbɔ kɛnɛ kan. O siratigɛ fɛ danaya tun dalen bɛ Aïssatou Mbodj n'ale ye Usman Sonko nagakɔrɔma ye k'ale bila o jɛrɛjɛkuluba min bɛ tali kɛ parti tɔndenw kanubaw ani lafasabaw ka ɲɛsin Basiru Jɔmayi ka yɛrɛmankutu baaraw ma. O muso kofɔlen jamana ɲɛma Basiru ka lanseli la a y'a jira k'a fɔ ko taratadenw ka bɛn ni wulakilew ye o ma kofɔlen ye walan sɛmɛ. O nɔgɔnin bɛɛ la Aminata Touré n'ale ye conseiller spécial ye Basiru Jɔmayi nagakɔrɔma don ale kɛra o jɛkuluba ɲɛma ye. O laseli in kɛra balanakoba ye Sénégal ka den bɛɛ lajɛlen bolo a i n'a fɔ minisiri ɲɛma Usman Sonko a ka laseli dɔ min kɛra novembre kalo tile 8 tɛmɛnen a y'o galontigiya k'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma ma kɛ ni jɛrɛjɛkuluba ɲɛmɔgɔyaso la. Kɔrɔfɔ in mɛnni Usman Sonko n'a nɔfɛmaw fɛ teliya la u ye lajɛrɛ balelen dɔ sigi sen kan u ka fanga ni jɛkulu tɔgɔ la ni ale yɛrɛ yera lajɛrɛ in ɲɛmɔgɔya la. O lajɛrɛba in senfɛ dantigɛli dɔ kɛra min b'a jira k'a fɔ ko Basiru Jɔmayi Fayi ko se t'a bolo min b'a to a bɛ se ka ni jɛrɛjɛkulu maa dɔ wuli ka bɔ plasi la walama ka yɛlɛma don a baara taabolo la ka sabu kɛ jɔyɔrɔ min b'a bolo wa ka jira k'a fɔ ko jɔyɔrɔ in a ko si tɛ a ka yamaru kɔnɔna na. Ghana jamana kɔnɔ ɲɔgɔn digidigiba dɔ kɛra min kɛra sababu ye ka maa wɔrɛ bɔnɛ ani na ani maa caman k'olu sɛbɛkɔrɔ jogi bɛn ni maa minnu nalen bɛ u garisigɛ lajɛ taliba min bolodalen bɛ Ghana jamana golomasiri tabaw fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa wɔrɔ olu bɔnɛna u ni na wa maa caman olu sɛbɛkɔrɔ joginin bɛ an bɛ don minɛ ko bi min kɛra u ka dolanti kɛnɛba Stade El Waki ale kɔnɔna na ka bɛn ni arabadon ye. Kunnafoni fɔlɔ minnu sɔrɔla u y'a jira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn digidigi in kɛra ni dolanti kɛnɛba in tuma min na maaw bɛ ka don jama de nana bonya sabula baara ko gɛlɛya a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka u ka sɛbɛnfuraw bila yaasa u ye se ka u nin don ni ɲɔgɔndan in na min bɛ tali kɛ golomasiri tabaw. K'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 6 sanga 30 sifinaka caman baden ninnu nana fara ɲɔgɔn kan ka na kɛ jamajɛkuluba ye bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka don ɲɔgɔn fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin dolanti kɛnɛ in a da tɛ min bɔ jama cɛyara n'o ye wa a ma ɲɛ min kɔ a kɛraw ye u ka finitigilakaw ka labitaniso min bɛ yen teliyala maa caman taara k'i ɲɛsin ni yen nɔ maa tɔw olu kɔni taara ka taa n'u ye fan wɛrɛw fɛ wa a ma ɲɛ min kɔ maa 6 olu bɔnɛna u ni na maa caman baden olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛkɔrɔ jogina kunnafoni lasera Ghana golomasiri tabaw olu ka ɲɛmɔgɔyaso fɛ. Camerounkaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni u ka jamana ɲɛma kalata tɛmɛnin kɔfɛ mankanw ye min kɛra octobre kalo tile 12 a kɛra sababu ye ka maa 16 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na wa maa caman min bɛ taa se maa 800 a n'a kunkan fɛ olu bɛɛ lajɛlen welela bɔgɔ jenini sanfɛ. Kunnafoni in bɔra ka bi ka bɛn ni araba minisiriw ka lajɛrɛ u ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ Ghana marabolo olu ɲɛnabɔli ko ma n'o ye ministre de l'administration territoriale ye a ka laseli in na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ caman minnu lasagonnen bɛ kiritigilamaw bolo Cameroun dugubaw caman kɔnɔ k'a yira la k'a fɔ ko novembre kalo tile 6 tɛmɛnen Cameroun ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni ko ma a y'a yira a ka laseli la maa tan n'a kunkanfɛn olu bɛɛ lajɛlen ni tora muɲukumanyaka wale minnu kɛra kalata in kɔfɛla la u ka fanga senamatɔn ɲɛma n'o ye Isa Shiruma Bakari ye n'ale tun ye a jira k'a fɔ ko ni kalata min kɛlen filɛ nin ko sebaya kɛra ale ta ye ka sanga ni jaabu minnu sɔrɔla ale n'a nɔfɛmaw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fɔnko ɲɔgɔnkɔ donna kalata jaabuw la maa 55 n'a kunkanfɛn bɛɛ lajɛlen bɔnɛna o ni na o waleya cɛjugu senfɛ Cameroun jamana kɔnɔna na ani maa caman wele bilalen bɛ minnu bɛɛ lajɛlen ma kiritigilamaw fɛ. Isa Shiruma Bakari ale ma sɔn ka jaabu minnu binna kalata ɲɛmayaso fɛ n'o y'a jira k'a fɔ ko Cameroun jamana ɲɛma n'o ye Paul Biya ye k'ale ye sebaya sɔrɔ a kɛlen bɛ ka wele bila a ka a nɔfɛmaw n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye u ka ko lajɛ jiɲama jɔlen na yanni waati nataw tɛ.
Sudan du Sud ale jamana ɲɛma Salva Kiir ka bɛn ni arabadon Benjamin Bolmel a ye dansiri a ka baaraw la n'ale yɛrɛ tun ye jamana ɲɛma filanan danga ye Sudan du Sud. Kumana min ni maa kofɔlen ye n'o ye Benjamin Bolmel ni maa don ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa a yɛrɛ tun kɛlen bɛ k'a yɛrɛ jate minɛ k'a kɛ jamana ɲɛma ale nagakɔrɔma ye o ka danayamaba ye balanako la. A yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ko dansirila a ka baaraw la jamana ɲɛmɔgɔyaso kɔnɔ. O nɔgɔni fɛnɛ fɛ jala min b'a bolo finitigilaka don ni général tun don o fɛnɛ jala in bɔsira la min b'a jira k'a fɔ ko Benjamin Bolmel ɲangini bere saba bɛlɛ o taara ka da kan Sudan du Sud jamana kɔnɔ k'a jira la k'a fɔ ko ni maa kofɔlen Ameriki jamana kiritigilamaw ɲɛ kɔri bɔlen bɛ ka ni maa in filɛ kabini san 2017 waatiw ka sanga ni nafolo dugojugu ani yuruguyurugu kɛwalew minnu talen bɛ ka ɲɛsin a ma k'a yira k'a fɔ ko Sudan du Sud jamana ɲɛma a ye u ka waribonba n'o ye Banque Centrale ale maa ɲɛma a n'a ka directeur administratif n'o maa fila bɛɛ lajɛlen Benjamin Bolmel ale nagakɔrɔmaw ye fo sirila ninnu bɛɛ lajɛlen ka baaraw la Sudan du Sud jamana kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko waleya minnu tali filɛ nin ye n'a bi don basigi ani lakanako bunaku kan Sudan du Sud kɔnɔ a yira yecogo ɲuman na Sudan du Sud jamana kɔnɔden fanba fɛ ka sabu kɛ kalataba minnu bolo dara Sudan du Sud kɔnɔ san 2022 ka taa bila san 2024 na min senfɛ jamana ɲɛmadanga Riek Machar n'ale tun ye Salva Kiir fanga senamatɔn ɲɛma ye ale sagolen bɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ kabini marisi kalo tɛmɛnenw ka sanga ni janfa waleyaw minnu tun bolodalen b'a fɛ ka ɲɛsin jamana ani jamana marabaw ma. An b'a yira u la k'a fɔ ko Sudan du Sud bi a bi san 2 bɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli kɔfɛ san 2011 fɛn min ye muɲukumanyaka kɛwalew murutiliw ani k'i murukurundagoya jamana ɲɛmɔgɔw ka sariyaw batoli la minnu kɛra sababu ye ka maa ba yirika caman bɔnɛ a nin na k'a daminɛ san 2013 kana bila san 2018 na Sudan du Sud jamana kɔnɔ. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lasaw ma aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ.